Auzu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. An balimaw, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nin y'an ye sunkalo su filanan nafila kɛnɛ kan. Sunkalo su filanan, o nafila ye jɔko 6 ye. Silamɛ bɛ jɔko 6 seli, salamu bilako saba. A jɔko kelen o kelen, i bɛ suratu fatiha kalan kɛnɛ kan k'i kan kɔrɔta n'a ye, ani suratu kɛwsara, n'o ye ina atayina kal kɛwsara, o siɲɛ 5. Jɔko 6 don. Jɔko kelen o kelen, suratu fatiha o siɲɛ kelen ani suratul kɛwsara o siɲɛ 5. Jɔko fila o jɔko fila, i bɛ salamu bilako kelen kɛ, a bɛ bɛn salamu bilako saba ma. An ka jɛ an ka kalan ɲɔgɔn fɛ. Bisimilahi rahmani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. Inna a'tainaka al-kawsara fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. I b'o siɲɛ 5 kalan fatiha kɔfɛ, jɔko kelen o kelen, salamu bilako saba don. Jɔko fila o jɔko fila, i bɛ salamu bilako kelen kɛ ka sɔrɔ ka wuli tuguni k'a kɛ o kɛcogo kelen rɔ. An ka jɛ an k'a kalan ɲɔgɔn fɛ tuguni. Suratu fatiha siɲɛ kelen, n'o ye bisimilahi rahmani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. Inna a'tainaka al-kawsara fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, o siɲɛ 5. O de ye sunkalo su filanan nafila ye. Ni maa min y'o kɛ o kɛcogo la, dɔnnibaw ye min fɔ a la, ko i bɛna baraji min sɔrɔ, ko Ala b'i ka jurumu bɛɛ yafa i ye, ka tila ka dɔgɔtɔrɔ min ye banabaatɔ 1000 furakɛ fu la, ka o baraji ɲɔgɔnna d'i ma. Dɔgɔtɔrɔ min ye banabaatɔ 1000 furakɛ, a ma dɔrɔmɛ minɛ, ko Ala b'o baraji d'i ma. Ala k'an ye o baraji sɔrɔbagaw rɔ. Aw salamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh.